أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين الحمد لله حمدا كثيرا بشونا أمي الله فوق على بركة دك على سبحانه وتعالى ويمنو anga siyo mandi bilibili kono no anga siyo bilibili bayi no bano tebe siyo bilibili bayi shuno ne ala sona angu ko na ka boka si awnya koro otmana fe kada ko wore taya ka an ko ni utugo yauka wala shuno ne ala sona ma ango ne aya kanu ka bo ni ala sona kana awla nyana tumbo ani mami me nyon fe shuna o de ma dogo ni bela jelebe ado o te mawre o de Sheikh Musa Siribe banwo Musa shugonga ani malefinya tana mundugula farada sabonyuma noye shawmadu ka wolo kansige banwo amadu shugonga ani malefinya tana mundugula farada sabonyuma ni makan faradron abe yirale ke mamena jamana in kono afriki kono bela jele bodo noye shugonga ani malefinya tana o kuna ani shugo Musa be nyon fe shuna kanu bawo kuma chayara ka fo tien yere la anfa mana ka bo kuna kanga bo anga kuma hayna soro emission bi ke nga kanu bawo re da kanu anga bo ka direti doke wala sa ube se ka lanu so jasro chogumna wala amena kuma di shogo Musa ma abena foli bila kan bola Sheikh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh aywa a'udhu billahi samii'ul 'alim min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa alihi tayyibin tahirin wa man wala bi isanihi ila yawmiddin an bɛ ala fo ka ala barikada an nisɔndiyalen ala subhanahu wa ta'ala ka nɛɛmaw la o kɔfɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan kanuba bɛ fan o fan foli b'aw ye maliyɛn fara ivoiriyɛn fara burukinabe fara mali dafɛ jamana bɛ fan o fan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maa o maa bɛ yen k'i bɛ forfait ta k'i sigi ka geribuw lamɛn u bɛna kuma ni minnu fɔ an b'a ɲini ala fɛ kuma minnu bɛna fɔ ani fayida ninnu ala k'an nafa n'a ye ala k'o kɛ ala kira bonya kama sɔli ala rasul kibaruya ye jumɛn ye alhamdulillah rabbil alamin sananga do emission bombo kono ambe anga mediawo amanga abonné bela jele fo mamun me kana je TikTok sambe mun me kana je YouTube sambe mun me kana je Facebook sambe ambe bela jele fo ka bela jele marhaba otmana fe Bango TV sawni ma media kibaru bugu fie shomar officially otma fe ambe bela jele fo anga abonné ka bela jele wala nyumando shuna ni ambole to ananga show Musa banwo Musa wala kanubaw kwani a question chaman ba o de be ambulo shuna kanubaw kabi kanubaw yere ka question na kadaka ko anyana fi be wala togo yere min ni ibe ka wala no e ka sirno no de shugonga ani malefiya tono fali de be kale na terige fali be ku gbe nga fali ma ale soro fali de tara ale teri ni mene akoni shugo nya ale la fili de ko koro juma be Allah akbar I shugura ka ye fali bigi gen ni ma yɛrɛ shugura fali la o ye san dusu kasi de mais fali la shugo hɛrɛ b'a la o bɛɛ de t'o dɔn o kama dɔnni in filɛ a ɲɛ ka misɛn dɔɔni dɛ n'i shugura fali la o y'i ka san tiɲɛni ye mais n'i shugura k'a ye fali nana jɔ ka ala tɔgɔ ba dɔ fɔ ten ka sin ma o san kɔni ala bɛ hɛrɛ fana kɛ ye I ma sigi ni hɛrɛ min ye filew dugukolo sanfɛ fali kana ala tɔgɔ fi kana jɔ dɔrɔn ka sin ka ala tɔgɔ dugulen tɔgɔ ba dɔ fɔ ten e ɲɛna I y'o ye shugo la dɔrɔn maa ba caman ye nin ye maa ba caman n bɛ se k'a fɔ fitini yɛrɛ tɛ shugo min filɛ nin ye a tɛ da maa ni na ten dɛ maa baw de b'a ye ala tɔgɔ dɔ bɛ yen k'i to wurudili kan ni ala bɛna hɛrɛ ba k'i ye fali de bɛna jɔ ka ala tɔgɔ dɔ f'i ye ten n'o kɛra dɔrɔn o y'i ka ko débloqué de ye nka n'o tɛ I shugura k'i ye fali sanfɛ wuli k'o ɲɛɲini sa dɛ o ye san gɛlɛya de daminɛlen ye n'o kɛra sa yiri dɔw bɛ yen ani haya I b'o ɲini k'i ko n'i y'o sɔrɔ k'i ko o b'i ka kow débloqué nka n'o ma kɛ o san kɔnɔ I b'i bolo don ko o ko la I yɛrɛ b'a ye o anw tɛ quoi an yɛrɛ t'a dɔn mais e min ye shugo kɛ e de b'a ye ɲɛ la I y'a faamu donc falila shugo bɛ nin cogo la sogo bilenna shugo fana bɛ ten n'i shugura ka sogo bilenman cari i ɲɛ la ten o ye dusukasi de ye I bɛna dusukasi sɔrɔ I bɛ kɛ i b'a fɔ I k'i yɛrɛ faga mais nin fɛn ninnu bɛɛ filɛ ɲɛɲini bɛ ninnu langari
o kama ko nunu caman be ani sigi ti bɛn ni wulila k'a ɲɛ ɲini a ka ca ala fɛ i bɛ bɔ a dingɛw kɔnɔ ala k'an bɛɛ sababu o y'a tigi ka sogo kɔrɔ ye ayiwa alhamdulillah hakili la kɔni a tigi yɛrɛ a bɛ k'an lamɛn sisan a sigilen don sisan ka an ka jabaranin filɛ o tumana fɛ an bɛ ala fo hali bi ka ala barikada balimaw musa an bɛ tɛmɛ ni an ka sogow ye hali bi maa dɔ bɛ yen ale fana ye ɲininkali kɛ a ko sogo jumɛnw de bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ kira yeli ko fɔ sogo la minnu bɛ alakira musafa sallallahu alaihi wasallam yeli ko fɔ o sogo k'o ye sogo jumɛnw ye sogo minnu b'a yira k'a fɔ i ye ko nin ye kira k'a fɔ i bɛ kira ye i mana ni sogo kɛ dɔrɔn i k'a jigiya k'a fɔ i ye alakira de ye sogo la alhamdulillah o fɔlɔ-fɔlɔ ye ni maa nana jɔ fini jɛman b'a la a k'a f'i ma da la sogo la k'a fɔ ne de ye alakira ye kana se ka fiye o ye alakira ye nka alakira ye taamasiyɛn dɔw fana fɔ badiru kɛlɛ la muru kɛla ka alakira ɲin kari alakira k'a ta o don na sa fo ka se diɲɛ wuli ma n'i sogora ɲinkisɛ la i y'ale alakira ye ɲinkisɛ kelen-kelen ɲinkisɛ n'i sogoro la i ye alakira ye ni maa min sogora kɛlɛkɛ bamuru la i ye alakira ye sogo la bamuru n'i sogola kaburu kɔrɔ la wali kura la i sogola alakira la kaburu kelen-kelen n'i sogora dɔrɔn ka kaburu ye wali maa ɲuman kaburu dɔ e ye kaburu dɔ ye a kɛra caman wali i ye kaburu kelen de ye a labɛnnen jɔlen don i sogola alakira de la n'i sogola ka bamurutigi ye a bɛ sokɛ jɛman sanfɛ i sogola alakira la ɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye taamasiyɛn de taamasiyɛn minnu b'a yira k'a fɔ i ye alakira ye sogo dɔnni na sira kan dɛ bari kuma in filɛ nin ye bɛɛ tɛna a faamu kuma tɛ dabɔ yɛrɛ bɛɛ k'a faamu bari i bɛ maaw la convoquer maa minnu n'u b'a fɛ ka da i ka ko la sogo ye ala ka dima de t'a di bɛɛ ma dɛ o kama ilimu ni hakika dɔnni tɛ bɛɛ la ala y'an bɛɛ jɛ dɔnniba fila la o ye ilimu zɔhira ani bayanu ye ɔ ilimu zɔhira o ye dɔnni min ye n'i y'o ɲini i b'o sɔrɔ nka bayanu o dayɛlɛlen don bɛɛ ye bɛɛ b'o dɔn ni maa nana i jɔ yan sisan an bɛɛ bɛ jɛ k'a filɛ cɛ do wa muso do mɛ a tɛ maa ɲininka o tɛ ala y'o jɛya bɛɛ ye nka n'i ma saki ta k'a da i kɔ la ka t'i sigi kilasi kɔnɔ o ta bɛ taa k'i da dɛ o ye bayani ni ilimu zɔhira ye nka ilimu ni batinu o ye dɔnni finman ye i bɛ san 10 kɛ karamɔgɔkɛ dɔ nɔfɛ a dɔnni finman dɔw nɔfɛ a sɔrɔ man di dɛ ɔ ilimu ni hakika o de ye ala yɛrɛ bɛ maa dɔw de suwansi k'a d'olu ma bon o dɔnni ninnu na belebeleba dɔ ye sogo ye ala belebeleba dɔ ye maa dɔn ye ka maa ye dɔrɔn k'a dɔn ka mɔgɔ ye dɔrɔn karisa a bɛ laban tan a bɛ laban fanga la nin laban a b'a yɛrɛ fa nin laban nin bɛ kɛ dɔ sata ye o fɛn ninnu dɔ man go nin yɛrɛ dɔnni ka ca an fɛ banikɔ ye di o kama n'i taara ye f'i bɛ siran bari n'u y'i filɛ ni ɲɛ sugu dɔ ye i bɛ segin ka n'a ɲininka k'i bɛ k'an filɛ mun bɛ yen mun kama i ka se k'a ɲɛ dɔn donc adamadenya sirilen don fɛn min na sababu don ala kan'an fɔ sabu ɲuman kɔ kira bonya kama sɔli ala rasul alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa Sidibe banikɔ Musa hali bi an ni sogotigiw bɛ ɲɔgɔn na bi kɔni a tigɛ dɛgɛ ko a na dɛsɛ fiyewu o tumana fɛ maa dɔ fana ye nin y'a ko k'ale ye sogo kɛ ale de y'a ye jamakulu de bɛ ale kɔ k'a gwɛn wa m'u dabɔ ye u y'ale minɛ k'ale ba de bɛ bugɔ ko kɔrɔ jumɛn bɛ sogo ye Allahu akbar n'a y'a sɔrɔ a tigi k'a ka baara de ye a bɛ jama ɲɛfɛ baara dɔ kɛ a ka démission siɲɛ o de daga d'a la bari a bɛna ko dɔ kɛ a bɛ dibi jama la a bɛ kɛ tɔgɔcɛn y'a ma yanni diɲɛ wuli cɛ a ma nɔgɔ dɛ ka sogo k'a ye jama ye e gɛn fo k'i minɛ k'i bugɔ o sogo ma ɲi dɛ n'i y'o ye sogo la dɔrɔn n'a y'a sɔrɔ e kɔni ye ɲɛmɔgɔ ye i jigi bɔ ɲɛmɔgɔya kan mɛ n'i sogola k'a ye jamakulu ye e gɛn k'i minɛ u bolo la ka meloti k'i bolo la k'i di polisiw ma u ka taa n'i ye ka t'i don kaso la alhamdulillah n'a y'a sɔrɔ i ye ɲɛmɔgɔ ye i ka fanga kɛra kura ye n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ ɲɛmɔgɔ ye i bɛna kɛ ɲɛmaa ye meloti ka f'u y'i minɛ u m'i bugɔ dɛ u y'i minɛ dɔrɔn ka meloti k'i bolo la k'i di polisiw ma olu taara i don kaso la alhamdulillah o y'i ka ɲɛmɔgɔya latigɛli ye n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ ye i ka fanga bɛna kɔrɔta a bɛna jidi
ni dɔw sugora yen na u tɛ sunɔgɔ bilen koyi. A ma nɔgɔ dɛ. U bɛ kamana gan. Mais n'i sogora k'a ye minnu y'i minɛ a bɛɛ ye surasiw de ye o tɛ dɔ wɛrɛ o ye e yɛrɛ kɛrɛfɛ teriw i ni minnu jɛnna ka tɛmɛ u bɛna juguya f'i ye u bɛna bɛnbɛnbɛn dɔ k'i kan n'i bɔra a kalama i bɛ dugu bila. Donc sogo ninnu bɛ nin cogo la o kama sogo bɛɛ a n'a nasira don. I y'a faamu ala k'an bɛɛ sababu o y'a tigi ka sogo kɔrɔ ye. Ayiwa alhamdulilayi rabbil alamina Seku Musa Sidibe Banikɔ Musa an bɛ taa hali bi ni sogonkan ye hali bi kanubaw kɔni u bɛ ka sogo fɔ cogo min na u bɛ k'a fɔ ten nin ye maa dɔ fana ye ale ko ale ka sogo bɛɛ o de bɛ kɛ sanu warijɛ ka taa se jama ma k'ale bɛ sogo ninnu na yalima ko ninnu sogo ka ɲi wa. Ni sogo ninnu ka ɲi mais différence ye o ye cɛ ani muso ye ni muso sogora ninnu na o b'a yira a bɛna den min sɔrɔ surtout n'a lajɔlen don n'a sogora la a bɛna den min sɔrɔ den bɛna kɛ denba de ye ni muso sogora jama na a bɛna den min sɔrɔ den bɛna kɛ denba a bɛ kɛ masakɛ ye ni muso sogora sanu na o y'o cogo kelen ye n'a sogora lulu walima rijanu na o bɛɛ lajɛlen ye o cogo kelen ye mais ni cɛ sogora sanu bilen yege la o ye dusukasi ye dɛ. I y'a faamu n'o kɛra dɔrɔn i bɛ marasa woloden 7 ɲini i b'a fara ɲɔgɔn kan min ŋaniya d'a kan a tɛ di mɔgɔ ma dɛ i bɛ taa fili kɔji la. Awɔ o y'o ko bannen nka ni cɛ sogora jama na a fana bɛna den sɔrɔ den bɛna kɛ tɔgɔtigiba de ye kalo bɛ ten dolo bɛ ten tile fana b'o cogo la nka bɛɛ n'a saraka don kalo ta ye sagajigi kanfin tile ta ye sagajigi kanbilen donc dolo ta o de ye warasagafima ye n'i ye nin fɛn o fɛn saraka sen ni kunkolo i b'o to du kɔnɔ den dɔ kɔni bɛna y'i denw na a bɛ masaya kɛ a ka k'i ɲɛna so a bɛ k'i kɔ. Bon maa dɔw bɛ sogo dɔw kɛ n'u nana lakali i b'a sigilen f'i bɛ kɛ komi k'a dun tellement a bɛ ka sogo minnu kɛ a ka ɲi mais olu yɛrɛ u t'a dɔn tɛ valeur don a la yɛrɛ. Maa dɔw yɛrɛ bɛ ten n'u jigora dɔɔnin dɔrɔn u bɛ sunɔgɔ u bɛ sin ka sogo ten olu mana sunɔgɔ dɔrɔn u bɛ sogo bon o tigi de ka ɲi i b'a ye o ka foyi tɛ bala la k'a fɔ janfa labɛnna wali dɛbɛlijugu nin labɛnni kama ala b'a bɛɛ yira a tigi la sogo la nka maa dɔw fana de bɛ yen olu tɛ sogo o ma ɲi dɛ a yiri filɛ nin n'i tɛ sogo fiyewu taa si kɔrɔ a ye bulujalan minnu bɔn i k'u fara ɲɔgɔn kan i k'a bulujalan dɔw kari ka k'a la i k'a fara dɔ gan k'a bulu kɛnɛ bɔ i kana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a don daga kelen kɔnɔ i k'a tobi i k'i ko tile 7 ni ala sɔnna i bɛ sogo maa min tɛ sogo fɛnw bɛɛ n'ale la ten i b'a fɔ n'i ye maa jɔlen ye ka mugu ci a la de ale ka fɛn bɛɛ bɛ n'a ma ten a bɛ bali dɔrɔn ka sin ka taa coro kow kɔnɔ ten a tɛ sɔmi sɔrɔ nka maa min bɛ sogo a tigi b'a dɔn ko dɔ bɛ ka na hɛrɛ don wari bɔnɛ don o de bɛ ɲɛɲini sogo kanfɔlaw fɛ yen sa nka i kɔni b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ bɛ ka na ala k'an bɛɛ sababu. Seku Musa Sidibe Banikɔ Musa an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ka u barika da ani maa minnu n'olu bɛ k'an lajɛ sisan an ka jaso sanfɛ n'o ye Banikɔ TV sanfɛla ye ka se kibaru dugusɛ ma sabu ɲuman bɛ diya o tumana fɛ sɔngɔri officiel an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen marahaba dɔ ye ɲininkali kɛ ko walasa ka se ka anw lasɔrɔ k'a ka sogo k'a lakali ko o sira bɛ sɔrɔ cogo di. An y'o fɔ yan o a kɛra n'i bɛ jamana kɔ kan i b'i inscrire inscrire tɛ dɔwɛrɛ o kɔrɔ ye an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ en contact kosɛbɛ i y'a faamu ne nana sisan k'i bɛ sogo fɔ ne ye e ka dɔrɔmɛ tɛ ne fɛ ne ka dɔrɔmɛ t'i fɛ jama dun ka ca minnu ta saralen don minnu kɛlen don ka wari sara n'an bɛ k'u ta f'u ye o ta tolen k'e ta lamɛn a ma nɔgɔ dɛ o joli bɛ yan e b'o da dɔn wala o de kama wari ko kɛra a la nin yɔrɔ de kama tant que e ka wari bɛ yan o b'e kun na o b'an kun na ko bɛ kɛ ni seere de an yɛrɛ bɛ jamana min kɔnɔ a b'o de ko fɔ quoi i y'a faamu n'i bɛ jamana kɔ kan san 1 wa 12 n'i ye sogo o sogo kɛ n'i y'a lakale n ka whatsapp kan n b'i jaabi a kɔrɔ la ne b'i jaabi Banikɔ Burama bɛ yan Banikɔ Maliki bɛ yan an bɛɛ lajɛlen bɛ yan an bɛ maaw jaabi an b'an profiter nin yɔrɔ la ka kuma kelen fɔ maaw ye n'u ye numéro wɛrɛ ye numéro ninnu u bɛna publier sisan page ninnu sanfɛ n'i taara numéro wɛrɛ ta ka wari ci a la wali ka taa kuma ni maa wɛrɛ ye an ma maa sigi dɛ Banikɔ Musa Seku Amadu ye maa min sigi ne don Banikɔ Burama bɛ yan Banikɔ Maliki bɛ yan anw 3 de bɛ fana bɛna bɔ o kalama bari diɲɛ ye sababu de
maaw gosi n yɛrɛ bɔra caman kalama kabi seko bɛ balo la fo ka se bi ma u bɛ maaw gosi dɔw yɛrɛ bɛ taa don maaw kan ne de ye karisa ye sɛki dan b'a kɔ la an y'o maaw de ye o maa yelen tɛ fili o ka t'i cun maaw ka su ten k'an ni su ko karisa ka karisa don n'a y'a ye maa o maa la a y'a tigi minɛ anw tɛ wa an m'a tigi ci donc diɲɛ sago ala sago k'o fɔ maaw ye k'u bɔ kunfana donc sogokan n'i bɛ mali kɔnɔ yan a san kelen o ye 6000 de ye bari an faso in a ka d'an ye o don ala ta kɔfɛ an ma faso in an ma foyi fisaya faso in bari ala ye an garisɛgɛ bɛn mali de ma o jala o goyala o an bɛ ala tanu o kan wa ka ala deli o kan an bɛ se ka avancer cogo min o kama maliyɛnw minnu bɛ mali kɔnɔ yan minnu bɛ mali kɔnɔ yan san kelen 6000 sogokan o don nka minnu bɛ jamana kɔ kan san kelen 10200 n'i y'a lakale awa n'i ye a sara bi ye don jumɛn ye bi ye mois jumɛn ye k'a daminɛ ni mois ni tile hakɛ la ka taa se san wɛrɛ 2025 o mois o tile hakɛ fana ma n'i ye sugo kɛ n'i y'a lakala kɔrɔ bɛ f'i ye ni saraka b'a la o bɛ f'i ye ni yiriw b'a la fana o yiri bɛ yiri la an bɛ baara kɛ nin cogo in na ani mɔgɔ caman bɛ baara kɛ an bɛ Abdulaye Sanogo fo Côte d'Ivoire ala ka hɛrɛ k'an n'a ye Seko bɛ balo la fo ka se bi ma an b'a fo an bɛ Bernard Kulubali fo Burkina an b'a fo k'a barikada Maïchata an b'a fo Faransi an b'an balima bɛɛ lajɛlen fo kuma b'an ni maa o maa cɛ an b'a bɛɛ fo an bɛ maliyɛnw fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka Ivoiriyɛnw fo ka Burkinabew fo ala ka hɛrɛ k'an n'u ye adamadenya ye sababu de ye donc sogokan bɛ taa nin cogo la ni min mago b'a la alhamdulillah rabbil alamin Sheikh Musa Bango Musa sogonga ani malifiya tana mudugula farada sago yima i ka nin information ye ɲana kosɛbɛ sinon mɔgɔw bɛ k'u profiter ni Bango Amadu tɔgɔ ye walima n'a ka denbaya tɔgɔ ye ka taa mɔgɔw gosi an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an n'a tigilamɔgɔw cɛ o la an bɛ taga ni an ka kɔrɔfɔw ye Sheikh Musa dɔ ye sogo fana kɛ a tigi ko ale bɛ to ka sogo alikaba de la ko n'i bɛ to ka sogo k'i taara magan kwa magan ko o kɔrɔ bɛ i sogo ka di yan o kɔrɔ ka di yan n'i sogora alikaba la i sogola maga misiri la i sogora mali misiri la i sogora tungutu misiri la diɲɛ misiri fɛn o fɛn madama Alahu Taala kelen de bɛ bato a kɔnɔ ala kira de kelen don sallallahu alaihi wasallam ala ka ciden ye misiri in kɔnɔ siga kan o ye dugawu jaabi de nka bɛɛ tɛ sogo alikaba la dɛ ni maa min sogora alikaba la n'a y'a f'i ye dɔrɔn a fɔ a ye karisa dugawu kɛ n ye dɛ n ka nin balalen don i yɛrɛ b'a ye tɛ tile fila o ko bɛ ɲɛnabɔ o ye maa ɲuman ye alikaba la sogo a bɛ komi ala kira mɔgɔ kana jɔ ala kira ma sogo la wali ala kira kana jɔ maa ma sogo la k'a fɔ karisa ne de ye ala kira ye aa o y'a sɔrɔ tigi jɛlen don dɛ o ye ala teri yɛrɛ yɛrɛw de ye nka i b'a dɔn maa dɔw bɛ sogo nkalon tigɛ o sogo nkalon tigɛbagaw bonya b'u ye lahara dɛ bonɛba b'u ye min ka bon kosɛbɛ ka nkalon tigɛ ko i sogora k'a sɔrɔ i ma sogo le 1 a bɛ kɛ n'a ye kɔrɔ min f'i ye a bɛ kɛ misaliya la nabiyulahi Yusufu alayhi salam k'a to kaso la maa fila mana kana sogo dɔ la kalaya mais sogo in tiɲɛ kun tɛ o a y'a fɔ ala y'a kɛ a y'u sɔrɔ o kama ala ko fɛn bɛɛ kojugu bɛɛ fa ye jɔn ye o ye nkalontigɛla de ye donc sara wɛrɛ foyi tɛ nkalontigɛla la fo n'a kɛra tasuma ye a y'a yɔrɔ ma janya ka b'o la mɔgɔ dɔw bɛɛ tɛ u tɛ sogo mais u ma sogo minnu kɛ u bɛ n'o de nkalon tigɛ u man di ala ye i y'a faamu ko ninnu bɛ taa ni ala subhanahu wa taala ka ordre de ye ko ninnu tɛ kunfɛ ko ye dɛ ala k'an kisi ka bɔ a kɔlɔlɔ ma sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah rabbil alamina an bɛ ala fo ka ala barika da ka wale ɲuman dɔn hali bi Sheikh Musa suno kɔni kanubaw pɛrɛnlen don sogo ko yɛrɛ de la an ka taa fɛ o tumana fɛ dɔn fana ko ale ye sogo kɛ a ko ale bi sogora k'a ye saya kin a ko ni sogo yalima nin kɔrɔ ka di ko ale kamana gana ni sogora k'a ye saya kin ni cɛ don o ye mɔnɛ de ye mɔnɛ bɛna don i la n'i ye cɛ ye dɔ bɛ mɔnɛ don i la cɛ de sogora k'a fɔ saya kin dɔ bɛna mɔnɛ don a la sigi mais ni muso sogora k'a fɔ sa ye kin i bɛna lajɔ ni t'i sogo kɔrɔ dɔn i bɛ sin k'a ɲagami ten i tɛ se ka nin fɔ dɛ voilà o kama livre bɔlen don sogo la livre dɔw bɔlen don sogo la kosɛbɛ ne m'a fɔ cɛn tɛ dɛ mais a bɛɛ tɛ sɔrɔ livre ninnu kɔnɔ a bɛɛ tɛ sɔrɔ a kɔnɔ mɔgɔ kelen o ka sogo tɛ sɔrɔ livre ninnu kɔnɔ a tɛ ko livre kelen kɔnɔ
livre kɔni bɛ bɔ livre tigi bɛ livre bɔ de ka se ka maaw dɛmɛ ka se ka mɔgɔw dɛmɛ kɔnɔna jɛlenya yɛrɛ kama a bɛ mɔgɔw dɛmɛ n'a ye nka k'a fɔ maa kelen bɛ sogo sogo kɛ dugukolo sanfɛ k'a bɛɛ bɛ livre kɔnɔ o ma nɔgɔ dɛ sogo ye ala ka dɔnni de ye bɛɛ t'a dɔn i y'a faamu donc ni cɛ sogora k'a fɔ sa ye k'i mɔnɛ dori la mais ni muso don a bɛna lajɔ den na a b'o cogo la ni maa min sogora fana k'a ye maa dɔ i y'a ye kulusi t'a la f'i y'a gobara tulow ye o ka di bari o ye juguya minnu wulili kama i yɛrɛ ye dan dɔ a la c'est à dire u ye fɛn dɔ labɛn k'a monter ka na i kama k'i y'a bɛɛ tiɲɛ i y'a ye n'o kɛra dɔrɔn kana siran foyi tɛ yen quoi a bɛ komi ni ko dɔ labɛnni kama ou bien dalakan bɛ ni maa dɔ cɛ k'a fɔ a bɛna se ɲɔgɔn ma e sogora dɔrɔn ka marifa y'i bolo kana siran o ko ɲɛ bilen o y'o ko bannen ye quoi o mana kɛ janfa o janfa ye ala dori n'u cɛ u y'a kɛ cogo o cogo o tɛ s'i la donc sa kuntigɛlen b'o cogo la ɔ maa dɔ b'a la k'a sogora nɛgɛso de la wa n'i sogora k'i ye nɛgɛso sanfɛ n'a sɔrɔ i bɛ furuko min na a furuko ka suma kosɛbɛ a bɛɛ ka fisa n'a pinɛ yɛrɛ sɔgɔra n'i ye o ma ɲi dɛ ko ɲɛɲini kosɛbɛ ala k'an bɛɛ sababu alhamdulillah rabbil alamin an bɛ taa Shehu Musa Siribe Banungo Musa Shugonga ani Malefiya Tana Mundugula Farada Sabo ɲuman n'o ye Shehu Amadu ka wolongasigi ye Banungo Amadu Shugonga ani Malefiya Tana Mundugula Farada Sabo ɲuman ala ka hinɛ ala ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen kanubaw de laɲiniba kɛ su nɔ k'a fɔ de an ka bɔ ka se ka sugo ani adamadenya tana ka se ka dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna ala ko kuma ninnu ko o ɲɛnafin gana o la ni ala sɔnna o sira kelen ka hali bi an bɛ taa ni sugo ye nin fana ye mɔgɔ dɔ ye a ko ale sugora k'a fɔ ko a da ale bi to ka sugo a dalen no tabali sanfɛ quoi ko o sugo kɔrɔ bɛ o ye kɔrɔta de i sugora k'i ye tabali sanfɛ wali chaise sanfɛ wali so sanfɛ o ye kɔrɔta de wali avion na nin bɛɛ ye kɔrɔta de o ye maa kɔrɔtalen maa kɔrɔtalen de b'o sugo kɛ n'o kɛra kaban n'a sɔrɔ jugu b'i la o ko baden n'a sɔrɔ maaw ko i tɛ se yɛrɛ ala b'i se i y'a faamu o ye sankɔrɔta ye n'i sogora k'i ye yiri sanfɛ wali étage fana sanfɛ o b'o cogo la a bɛɛ ye kɔrɔta de mais saraka kelen pe yen saraka min kan ka bɔ o ye dɛgɛ de ye i bɛ dɛgɛ kɛ saraka ye k'a labɛn k'a di denmisɛnw ma o k'a min ka dugawu kɛ ni ala sɔnna a ma ala bɛ n'i se f'i bɛ se inshallah Shehu Musa an b'i fo k'i barakada mais dɔ nana ni ɲininkali dɔ ye sisan a ko yalima mɔgɔ i bɛ se k'a dɔn cogo di i yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ saraka n'i ye nin saraka in bɔ n ka adamadenya la o bi ɲa ma n ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'o bi dɔn cogo di i m'a faamu c'est à dire i ka ɲɛnamaya saraka ko o bi dɔn cogo di i yɛrɛ ka adamadenya saraka bon maa ka ɲɛnamaya saraka dɔw ta bɛ na sugo la u b'a misiw ye fɛn dɔ yɛrɛ bɛ na k'a f'u ye mais o fɛn ninnu o ye ruhaniya de ye ruhaniya de don mais ruhaniya min don a tɛ na i ma i b'a fɔ e k'ale fɛn yɛrɛ jɔlen ye dɛ mais i kɔni bɛ kumakan mɛn a bɛ se ka misi qualité wali yiri qualité walima nin saraka qualité yiri la o ye ka hadamadenya saraka ye mais fɛn min b'a ka dɛsɛ a tɛ ɲa bɛɛ ka sabu tɛ maa kelen bolo i y'a faamu nka ne kɔni bɛ min dɔn o de ye n'i bɛ fɛ k'i ka hadamadenya dilan n bɛ se ka bangedon sira de yiri la n'i y'o labɛn i ni min ka kan k'o dɔn baara banna ala k'an bɛɛ sababu amin ya rabbi alhamdulillah rabbil alamin bona belebele fana dayɛlɛlen de ye n'o ye bangedon ye mais ni ala sɔnna an bɛna se bangedon fana ma don nataw la inshallah taala o la an bɛna taa ni kɔrɔfɔ ye hali bi dɔ fana ye nin ye ko ale sugora k'a fɔ de a bi gulɔ min ale sugora k'a fɔ a bɛ ka gulɔ min yalima ko sugo in bɛ cogo di n'i sugora k'a ye i bɛ ka gulɔ min